k'ale janjo baw kɛ ka janjo baw kɛ faransi ale yɛrɛ de janjo tigi k'a cira ale ni maa o maa cɛ micro ko la bilahi fo k'i sa i tɛ se ko k'a bɛ min ɲini ala fɛ ko ɲani lahara jɔ don cɛ k'a ni nin si kana ɲɔgɔn ye kɛnɛ kelen kan ko ala bɛ yafa ale ni nin caman bɛ yen ale ni ninnu fɔ lahara sa k'a ye libéra janjow kɛ k'u tɛna ɲɔgɔn ye fiyewu ko k'a f'u ɲɛna k'u filila ko toroni taara a mɛnna k'u ka suguw goyara k'ale ye toroniw ta a mɛnna k'a bɛ étage kɔnɔ ko ni min dalen don a yɛrɛ la k'o ka taa sɔrɔ a ka da la ale tɛ ɲininka fiyewu ko cɛ kumabaw de b'ale kɔ ko wa ko kuma dɔ b'u da kɔnɔ k'u jatigiw b'a k'u ye tan u jatigiw b'a k'u ye tan ko o ye plan min ye k'a don ka jatigiw bila ɲɔgɔn na ko kabi ala y'ale da diɲɛ kɔnɔ ale ma jatigi kɛlɛ a ma jatigi kɔrɔma tigɛ n'a ni jatigi farala o y'a bannen de b'ale jeli ale ye jeli yɛrɛ de banbado 100% n'a n'a jatigi min farala o y'o bannen ale ma jatigi kɔrɔma tigɛ a ma jatigi dɔgɔya hali n'u farala ɲɔgɔn na hali n'a ka ko man d'a jatigi mais a t'o dɔgɔya ko maa o maa i delila k'i jatigi dɔgɔya k'i k'i ni sanga ale la dɛ k'aw tɛ sanga ɲɔgɔn ye k'o kɔrɔ ko jatigi danga b'i kɔ ko danga t'ale kɔ ko danga t'ale kɔ awɔ ko jatigi tɛ yen jatigi bɛɛ ka bɔ k'ale ma deli ka nanfigiya kɛ jatigi foyi ale ma deli ka jatigi kɔrɔfɔ a ma nanfigiya kɛ jatigi ko de ye jatigiw d'ale la kosɛbɛ awɔ k'i kɛra diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ale bɛ tiɲɛ f'i ye mais ko k'a fɔ aw ɲɛna awɔ k'ale mana faransi ko ka aide médicale ɲini faransi k'o jelimuso t'ale ye visa de b'ale bolo n'a banana n'a ka d'a ye ka na faransi k'o wari b'ale bolo ko mais k'ale tɛna aide médicale ɲini na faransi dɛ ne ko o y'a sugu jumɛn n ko tala aide médicale bɛ dɔw bolo n ko ye jɔn ni jɔn ye wallahi billahi o bɛ yen an bɛ bɔ yen sa an bɛ na ɔhɔ a tɛ voilà k'ale taara janjo dɔ u kunkolo cɛ la Côte d'Ivoire ka jɔ u kunkolo cɛ la fɔ Congo ko debo kɛra u yɛrɛ kamana gana pour que u b'ale lasɔrɔ san u ko k'ale ka don tɔn na k'u ye tɔn dɔ sigi k'a kana don o la Abusi ko a tɛ don ale yɛrɛ ko k'a tɛ don ko debo kɛra k'ale kɛra kelenna jɔ ye a y'a jɔ a yɛrɛ a kelen ko wa ko ka f'u ɲɛna k'ale siranko tɛ yen bilen k'ale siranko tɛ yen dɛ o jɔ dɔgɔ allo bon ne fana bɛna min f'i ɲɛna diɲɛ kɔnɔ quoi ne y'a f'i ye fɛn t'i bolo fɛn b'i kɔrɔkɛ de bolo a bɛɛ ni ala cɛ fɛn t'i bolo ala y'i kɛ fantan ye ala ne m'o f'i ɲɛna sa ala y'i kɛ fantan ayi sa ne mago t'o la ala y'i kɛ fantan ye diɲɛ kɔnɔ kana to ka ne waritigiw de bɛ ne wele fɛn bɛɛ kɔrɔkɛ de bolo e b'i waso n'i kɔrɔkɛ ka nafolo de n'o f'i ye depuis kunu fɔ bi ne taara Mali la bɛɛ ni ala ni kira cɛ 40,000 ne ma 100 tɛ dɛ n ka 40,000 k'a di waritigi dɔgɔnin ma i dɛsɛra k'a sara waritigi dɔgɔnin a bɛɛ ni ala i kɔrɔkɛ de bɛ nafolo di ne ma miliyɔn ne t'o dogo i la o mais san pɛrɛnni dɔrɔmɛ bɛ i yɛrɛ kun mais i kɔrɔkɛ ye nafolo di ne ma miliyɔn ne b'a wari ɲuman dɔw la mais dɔrɔmɛ kelen tɛ i yɛrɛ kun a bɛɛ ni ala cɛ e b'i profiter kɔrɔkɛ la cogo min na ne yɛrɛ bɛ n profiter ten non ne bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna o a tɛ se ka kuma fɔ parce que ne y'a f'i ɲɛna e tɛ se ka fɔ ka kɛ daba depuis ne taara Mali la ne ye ye Mali la k'a fɔ ko nin ye milliardaire dɔgɔnin de ye tan nɔ a bɛɛ ni ala ni kira cɛ a bɛ taxi tigɛ a don a ye ne dabali ban diɲɛ kɔnɔ ne y'i lajɛ i se n'i jɔlen lajɛ fɔ sanfɛ bilahi dabali banna de b'a dɔn k'i ka numéro kana don n y'a f'i ye kana to ka n wele n'i kɔrɔkɛ ye n wele sisan nɔ i kɔrɔkɛ tɛ ne wele ko fulakɛ ka sɔrɔ miliyɔn ma jigin quoi mais e bɛ ne wele n ka juru b'i la dɔrɔmɛ t'i bolo kana na n tɔɔrɔ man di n ye quoi
ne mo fiena ne ka fe on jari ama je ne ko kana toro doro metikum billahi I korake de nafolotigi fe on fe be yala ni korake de toy ibe muso soro ni korake toy billahi bamako ebe muso soro ni korake toy ibi korake ka moli de boli abeni ala ni karache ni tara woro iba ko karsa de beta billahi bamako kono ne tara bamako ne ye billahi ne tari soro bitigi mina ne a soro o I korake de ka bitigi ja billahi abena ala ni karache wa kalo million de bo bitigi o bitigi reseti million de bo je fene quoi il est ton là c'est chama de il m'a fait moi allez million chama dine ma bamako me dormetikum billahi dormetikum kana nan toro dormetikum il be bon aline na quoi alors ça non bon voilà fantan wari tigi fantan fente bolo ebe ne a fait fente bolo sanga bi korake de bolo billahi ete million tigi ete wakeme tigi e korake de milliardaire me dormetikum fantan bon aline na kana nan toro kambe voilà et on va voir ça on me côté de me faire oh ou ko kale gado tona katedo kale tedo tona de wa kuma ke kute mo chife wallahi kabi ala u dawte mo afe oh ko wakati temena u y'ale ɲini k'ale ka kɛlɛkɛ bere diɲɛ kɔnɔ k'u da ale kɔfɛ u bɛna ale manto aramata de komi k'ale ye fila ye k'ale fana ka kegun dɛ ale tɛ kɛlɛkɛ foyi fɔ dɛ u y'a ye k'a munumunu ɲɛtaga sɔrɔ ɲɛtaga sɔrɔ ko munumunu u tun bɛ fɛ k'ale don da min fɛ a ma don o fɛ parce que ale bɛ fɛ ka k'a yɛrɛ de wa ale kɛra a yɛrɛ de ye quoi comme muda ko nu sigilen de don k'ale bɛna f'u ma ko k'u ka taa baara ɲini baara jumɛn k'u ka taa sumuw ɲini k'u ka taa baara ɲini u ka taa sumuw ɲini awɔ u ka taa sumuw ɲini comme k'a fɔ ale de bɛna f'u ma ko minnu kɛra ka tɛmɛ ko billahi maa si tɛ yɛlɛ n'ale Bamakɔ bɛɛ a tɛ fɔ k'ale ni maa bɛ ɲɔgɔn na ayi ale de ye pere ale ye baara kɛ cogo min na k'u ka baara kɛ ten n'u ye baara kɛ u bɛ miliyɔn sɔrɔ n'u ye baara kɛ u bɛ so ɲumanw jɔ n'u ye baara kɛ maaw na mɔbili ɲumanw d'u ma mais k'ale ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na dɛ ayi k'ale ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na ko depuis dugu jɛra ale ka objectif tun ye min ye bi o de tun ye ka na annonce dɔ kɛ mɔgɔw ye ko mais ko nin fɛn ninnu kama k'ale dabali banna ale yɛrɛ tun t'a dɔn fɛn min bɛ yen koyi k'ale ye bi direct k'ale y'o annulé mais ko k'a da kan k'ale ni maa o maa jɛra siɲɛ kelen fo k'i sa dugukolo sanfɛ i tɛ se ale la awɔ ko parce que ale ye hɔrɔn i b'a k'i tɛ se ale la ko de kama k'ale ye janjo dɔn Côte d'Ivoire ka janjo dɔn Congo wa k'u bɛ sa n'a dimi ye diɲɛ ka ban dimi tɛ se ka bɔ a dɔnkilida t'u da a forme t'a si la a fini t'a si bolo a sanu t'a si bolo a juru ta tɔgɔ t'a si bolo a si cɛman ye n'ale ye ale yɛrɛ de ye bamadoma min ye ko fo ka diɲɛ wuli wallahi k'u n'a dimi bɛ sa dugukolo sanfɛ ko fana ye min fara dimi kan ko sinon k'u b'ale dɔn dɛ ko mais ko kuma t'ale ni mɔgɔ cɛ ko kuma t'a ni mɔgɔ si cɛ ko mais k'a ka ala deli ala kana si se san 58 na a n'a denw ka se ɲɔgɔn ma ala kana si se san 58 na a n'a dɔgɔninw ka se ɲɔgɔn ma ala kana si se san 58 na k'a ta kɛ kunnagoya ko ala m'a kisi o ma kira m'a kisi o ma k'ale si ma janfa fɔlɔ ko hali n'a danna nin ma k'an bɛ balo mikɔrɔ la tiɲɛ don ko wallahi k'ale ka juru tɛ ala la ale ka juru tɛ ala la awɔ k'ale taara maga ale taara maga imura la ale ko ala ka hɛrɛ kɛ mali ye ka barika don a dakɔnɔ kumaw la ka sini kɛnɛ d'a fa n'a ba ma ka ala ka hɛrɛ kɛ a kɔjama bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ kɛ a dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen a ka fanu komi k'a b'a ɲini ala fɛ ko ka hijabu fara ka bɔ ni jugu ni ɲɔgɔn cɛ a k'a dɔn maa min y'a jugu ye dugukolo sanfɛ k'ale ka duwawu a jaabira ala fɛ yen k'a ye maaw dɔn komi k'a si ma bala la komi ko foyi ma bala ale la diɲɛ kɔnɔ komi ko ni si tɛ se a la dugukolo sanfɛ bilahi
ko mauga jale la ka kelebi ko madame nabi de ko jeli muso kelen pe mi ayi ate fareka ale te wuli ka siga so ate fareka ipo nina le be je hypocrite ta la fiyo jeli muso kelen pe mi ale te fara maka ale de a puissant do c'est tellement puissant a puissant no kojugu tellement a puissant do wa ko ni ale kele ko foita ko fe nimisa ko awo nimisa doro awo nimisa doro ku ga sunu soro baliya ko fu ina ko tale noy ko ni ay jatugu yu bawla kanale no fe ko hypocrite ata na jatugu ni nyonche ko jatugu yu bawla ko kanale no fe jatugu banula awo ko sizani wakati yɛrɛ la ko courant factory juru bɛ caman na ko mɛ ka kumaw de tɛ se ka bɔ kɛnɛ ma courant factory awɔ k'ale ma siran ale tɛ siran wa ale tɛna na siran wa k'ale tɛna na da don maa si da la yanni nɔ ko k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ale tɛna na da don mɔgɔ da la ko n'i y'a da don tɔ y'i da la fini y'a ka so ɲɔgɔnna jɔ n'i y'a da dontɔ y'i da la a bɛ mɔbili kɔnɔ fini don ɲɔgɔnna kɔnɔ n'i y'a da a dontɔ y'i da la fo ni forme ɲɛna n'a ta ye n'i y'a da dontɔ y'i da la mɛ ka fɔ ko wa ko fasa fasi jeliya k'a kalila ali kuranɛli la a b'a kale ali kuranɛli la ka kala bɔ kolo la ko ala ma jelimuso da salo ni baloli jeliya kɔnɔna la n bɛ donni min na ko bi k'o taalen ni maa cɛ Bamako Mali kɔnɔ ko ni maa min jɔra ko fasa fasi fasa fasi fasa fasi k'ale ye tako 16 kɛ bɛɛ la a kɛra maliyɛn bɛɛ ɲɛnɛ ale ye sagi ta ko fasafasikɛlaw tun bɛ min ka dolari caman da ɲɔgɔn kan fasafasikɛlaw tun bɛ min ko mariage sumu sigira sumu wulila n'ale de tɔgɔ ye awɔ hali sini ale tɔgɔ de bɛ da la k'ale ni jelimuso ma ɲɔgɔn kunna bɛ kɛnɛ kelen kan a ma to ale ta la k'o tɛ yen awɔ k'o tɛ yen k'ale bɔra nin ko kɔnɔ k'u kana k'u laseli a b'u laseli a ka dɔɔni don u da kɔnɔ awɔ k'u tɛ se dɛ billahi u tɛ se awɔ k'u tɛ se k'ale tɛ tibo tibo ye dɛ ayi ale tɛ kunkɔrɔdonna ye ni wɔrɔ min jɛra i b'a yɛlɛma yɛlɛma k'ale t'o ye dɛ ayi ale yɛrɛ de ye banbadɔ ye k'ale ka histoire bɛɛ bɛ yen ayi ayi k'ale t'o ye dɛ k'ale tɛna maa kana ko ayi ko ale t'a fɔ bi tu ka tila k'a fɔ sini ca ko depuis don min na n'a ko daminɛna fɔ bi ale bɛ yen ale tɛ yen k'ale nɔfɛmɔgɔw ale y'olu kunna wolo de ale nɔfɛmɔgɔw u b'u disi gosi n'ale ye de k'ale ale tɛ tibo tibo ale ma deli ka tibo tibo awɔ bi n bɛ senu sini n bɛ Bankumana k'ale t'o o den ye quoi k'ale t'o ye nin fana y'a jɔn ye tan k'ale t'o ye quoi n bɛ senu bi n bɛ senu sini n bɛ Bankumana k'ale t'o ye quoi awɔ ko ala ma ale ko ye k'ale ye jeli ye mais ale ye hɔrɔn ye ale ka hɔrɔnya k'o dafalen don ko maa sikini yɛrɛ sɛgɛ i tɛna s'ale la wallahi i tɛna s'ale la ko ni dɔnkilida don k'a y'a f'u ɲɛna ni dɔnkilida don ko maa tɛ se dɛ ko k'o jɛ k'o bɔ bɛɛ la ko wa k'ala t'a dogo bilen ko ni sanu ko don k'ale de ko tɛ Bamako ko ni min dalen dɔ la k'an ka taa sanu kulo k'a don tɛrɛ ka taa k'a ni quoi ni min sɔnnen don quoi ko k'a ni quoi awɔ ni min sɔnnen don ko ni min sɔnnen don k'an ka maliyɛn 1000 nabɔ k'u lajɔ ka wari d'u ma heure 2 kɔnɔna la nafolo ka d'u ma heure 2 maliyɛn 1000 k'o tɛ yen dɛ awɔ k'ale ka girin kojugu ko n'ale ka giriya tɛ ko misɛnmaninw tɛ fara ɲɔgɔn kan ale kama ko debi yen nɔ k'u yɛrɛ ɲininka fɔlɔ ko parce que k'ale ka girin kojugu wallahi ko jɔ ala ma jɔn da dugukolo sanfɛ de b'ale ale ye micro ta don min na fɔ bi ko jɔn kelen face à face ala ma dan fɔlɔ a ka carrière kɔnɔna la awɔ ko de kama ko minnu bɛ yen ka na an ka taa face à face dɛ an ka ka tan dɛ ko ninnu ye apparentés de ye ko apparentés don k'u k'o kalan ko sinon k'u bɛ ko ninnu na k'u bɛ ko ninnu na k'e m'a ye ko hali n'u nanu sigi ka video ni fɛngɛw kɛ k'u tɛ se ka challenge k'a kɔnɔ ko n'u ye ka challenge ni fɛngɛw kɛ f'u ka a da studio kɔnɔ ni fɛngɛ ninnu
wa ko ka fɔ ayi ko ancien fɔli kɔrɔba bɛ minnu bolo ka yafara olu ma balanu ni jɛmɛw ni fɛngɛ ko ani gitariba ninnu k'ale tɛmɛn'o kan ɔhɔ gitari kunkoloba ninnu ni balani ninnu ni fɛngɛ k'ale tɛmɛn'olu kan ko hali bi k'a b'olu hakili la k'a fɔ ko wayi ko mankan tafe de bɛ diɲɛ kɔnɔ k'olu tɛ yen bilen koyi ko banna mɛnna ɔhɔ ko ali piando n'a ka piando de bɛ yen ali piando o n'a ka piando o de bɛ yen ko n'u t'o ta cogo dɔn k'a k'u kalan dɔɔni dɔɔni aha k'a b'u kalan dɔɔni dɔɔni ne ka jelimuso bɛ se di Bamado mama ale bɛ se de bilahi k'u ka s'a fɛ yen sa a bɛɛ nana gira cɛ k'u ka sabali ɛri minɛ ma k'u ka s'a fɛ yen wa mamu ko bilahi ko bɔra ma pewu k'u ka yafa ɲini aw bɛɛ fɛ ko bɔra ma ko mɛ k'a bɛ live in k'a b'a ka annonce kɛ wa mɛ k'a tɛna don f'aw ye fɔlɔ i m'a fɔ k'a tɛna don f'aw ye wa wala ko sinon ko bi bɔra ma ayi non ko pere tɛ bɔ bi quoi pere tɛ bɔ bi bilahi bagi ye nin kuma fɔ ko i t'i fɛ e fɛ ka kunkolo ma ɲi dɛ san pɛrɛda kunkolo ma ye ko bɛɛ k'i jilaja a yɛrɛ ye k'ale kama in sɛgɛnna sa ko maa si tɛ balo n'ale tɔgɔ ye bilen ko banna pewu bilahi ko adamaden balo n'ale tɔgɔ ye ko banna pepe ko maa si tɛ balo n'ale tɔgɔ ye tugun ale b'a fɔ maa nu ko banna pewu ko bɛɛ k'i jilaja ko ni min ka carrière bannen don ko k'i sigi so ko mɛ ko bɛɛ k'i jilaja i yɛrɛ ye awɔ bɛɛ k'i jilaja ko bi ko bamakɔ suguba kɔnɔ ale de tɔgɔ bɛ daw la awɔ mali plateau baw sanfɛ ale de tɔgɔ bɛ daw la ko bɛɛ k'i jilaja i yɛrɛ ye awɔ a y'aw jilaja tɔgɔw ka don daw la ten aw ka miliyɔn baw ni fɛn sɔrɔ ko bɛɛ k'i jija ko nin si tɛ k'a bɛ min yira u la dɔrɔn k'ale ka barika k'o dogolen tɛ mɔgɔ la quoi o dogolen tɛ mɔgɔ la ko balima bɛ bɛɛ bolo mɛ kaba bangera don min na fɔ bi k'a ma sigi ka balimaw kɔrɔfɔ k'a ma deli k'o kɛ k'a ma deli k'o kɛ de b'a bangera don min na fɔ bi k'a kɛra balimaw fɛ kojugu a b'u fɛ kojugu awɔ k'ale m'o kɛ quoi ayi o t'ale ni mɔgɔ cɛ ko lebu t'ale la gindo t'ale la ko lebu t'ale la ni gindo ale gindo bɛ yen k'ale balimaw de b'o dɔn ko mɛ ko lebu t'ale la sinon lebu bɛ caman na ayi k'a tɛ fɔ ale ma bi ko k'o tɛ fɔ ale ma ayi ko n ko karisa ma kunun ta ka tila ka fɔ ta ko ayi ko ale to yen ko n'ale dɛsɛra a b'i sigi de ko mɛ ko ala barika la k'ale bilama k'ale lolo bɛ sanna ko kana digi mɔgɔ la ko ala ka baara don ko sinon k'u y'a ɲini ka fɛn bɛɛ kɛ ko mɛ k'ale lolo bɛ sanna ale lolo i tɔgɔ ka bin n'i tɛ fɛ k'i mangoya i bɛ duwawu kɛ i n'a kana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ka mikoro ta bilahi a b'a kɛnɛ dawula ta ka taa ko munna ko juguya tɛ k'ale ale tɛ sɔn ka taa jeliw ka concert kɛ yɔrɔ la jeli caman b'a wele a ka t'u ka concert kɛ yɔrɔ la ko n'ale taara k'ale bɛ dɔnkili kelen minnu da ale bɛ dɔnkili kelen minnu da ka o tigiw soutenir ko n'ale taara ko jamaw bɛ taa k'a sɔrɔ ale ka concert tɛ ko juguya tɛ quoi ko mɛ k'a b'a ten o tigilamɔgɔw dimi a kɔrɔ dɔɔni i m'a faamu ko de kama jeliw b'a invité mɛ k'u t'a faamu k'ale bɛ se ka taa bɛɛ ka concert kɛyɔrɔ la ko mɛ n'ale taara mɔgɔw ka concert kɛyɔrɔ la ale bɛ dɔnkili kelen da ale bɛ se ka tigiw o soutenir don ko mɛ ko n'ale donna a bɛ kɛ i n'a fɔ ale de ka concert bɛ yen wa n'ale taara mɔgɔw bɛ taa n'o kɛra jeliw o bɛ sɔrɔ ka bila kɔrɔ la ko ka sɔrɔ k'o tɛ quoi k'u kana jigin ale la ko de kama k'a tɛ sɔn ka taa a jeliɲɔgɔnw ka concert la ten ko parce que a n'u kana se ɲɔgɔn ma mɔgɔw b'a fɔ ko non ko parce que ko u ka baara in kɔnɔla ko ka gɛlɛn ko ka dun ko ale y'o jateminɛ n'ale donna maa min ka concert bɛ yen maaw tɛ kulo k'o kunna bɛn mɛ n'ale donna mɔgɔw bɛ kule k'ale kunna bɛn n'ale ye dɔnkili la n'ale jiginna n'ale taara mɔgɔw fana bɛ taa ko ciw de ka ca ale bolo ale bɛ se ka taa sen jɔ yen k'u ka yafa ma ko n'o digira mɔgɔw caman na k'u ka yafa ale ma k'ale bɛna taa rapɛriw olu ka concert na ko mɛ k'a jeliɲɔgɔn ko juguya tɛ foyi tɛ ko ka da ko nin wɔɔrɔ dɔrɔn de don ni dawulatigi y'a sen don o y'a sen don n'a y'a bolo bɔ o y'a bolo bɔli
awɔ komi k'a ka ala deli ala kana si se san 58 ma a n'a denw ka kɛlɛ ala kana si se san 58 ma a n'a dɔgɔninw ka kɛlɛ ala kana si se san 58 ma k'a to kari kɔnɔ kɛlɛ la ko ala ka b'a kisi o ma quoi ala ka kisi o ma ala ka kisi o ma ko ala m'a kisi o ma komi ko face à face mun b'aw da ko face à face tigilamɔgɔw k'olu fana k'o bila k'o tɛ daluya ye dɛ ko face à face k'o tɛ daluya ye dɛ k'ale ye face à face kɛ yan nɔ ko bila kalilen don a la ni min tɛ fɛ i ka carrière ka ban diɲɛ kɔnɔ ko hali ni min tɛ fɛ i kana wele furasi la k'ale n'i kana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan kama deli ka kɔrɔbɔ a tɛ kɔrɔbɔ awɔ kama deli ka kɔrɔbɔ a tɛ kɔrɔbɔ awɔ ko tuuru don koyi ko wagati min na k'u fana lolo tun bɛ sanfɛ ko mɔgɔw tun bɛ jɛ ka f'u ma tan de ko mɛ ko bɛɛ n'i ka tuuru k'ale de lolo bɛ yen bi k'u bɛ se ka mɔgɔw ɲini ka fara ɲɔgɔn kan k'ale kɛlɛ mɛ ko mɔgɔ tɛ se dɛ ko parce que k'a ma daminɛ bi quoi ko nin y'an san 9 ni dɔɔnin ko mɔgɔ ma se mɔgɔ tɛna se quoi ale yɛrɛ de ye maamu ye ko mɔgɔ tɛ se dɛ ko maaw ka délégation formé k'a jɔlen don a sen kan ale tɛ maa ka tɔn kɔnɔ renfort t'a bolo a ka fanu de b'a bolo a mago tɛ foyi la ani jeli foyi tɛ jiyo kɛ a donna ta a bɔra ta kuma cɛ o t'ale fɛ yen ale yɛrɛ de ye maamu ye ale de bɛ jeliw sɔn awɔ ko k'o fɔ aw ɲɛna ko wa ko n'aw ma nin dabila k'aw bɛ mɛn tan dɛ ko n'u ma nin dabila k'u bɛ mɛn tan dɛ ko wagati min na maliyɛnw y'ale kɛ kumakɛla ye ivoiriyɛnw y'ale kɛ kumakɛla ye guinéenw y'ale kɛ kumakɛla ye ko y'a sɔrɔ ko réseau ma na Facebook bɛ yen sa mais bɛɛ tɛ se ka kuma ko bi ko ala ka barika don TikTok la ko TikTok y'ale ka kɛlɛw kɛ ale m'a da waga réseau y'ale ka kɛlɛw kɛ ale m'a da waga ko bi ko mɔgɔw y'a dɔn k'ale ta ko fadenya min don ko ja ko nin ye fadenya juguba ɲɛngoya ni hasidiya ka kɛra o ye sisan an tɛ fɛ k'i ye ko wa ko maa caman y'a yɛrɛ lebu dɛ ko caman y'a yɛrɛ lebu ko dɔw yɛrɛ bɛ yen k'olu kɛra mangoni ye koyi ko mangoni yɛrɛ k'u tɔgɔ bɛ bɛɛ da kɔnɔ Bamakɔ suguba la k'an kun t'a dɔn ko karisaw ye ɲɛngo ye tan an kun t'a dɔn ko karisa ye hasidi ye tan an kun t'a dɔn ko karisa ye ko nin dɔrɔn de kɛra sugu kɔnɔ bi Bamakɔ sugu bɛɛ ko ja karisaw ye ɲɛngo ye tan karisa ye hasidi ye tan ko nin de kɛra bi Bamakɔ sugu bɛɛ kumakan ye suguba sugu o sugu bɛ Bamakɔ nin de kɛra ye ko hali misiridaw la ni misiri jiginna musokɔrɔbaw de b'u jɔ jeunes de bɛ jɔ ko ko ja ko ja k'u bɛ ka bin dennin kan ko ja ɲɛngow de don ko debi dennin ni mobili sɔrɔ ko non k'u ma se k'aw ma nin ko ye tan nɔ aw ma nin ko ye tan nɔ ko ja karisa bɛ tan de ko ne tɛ wa ko karisa k'a caman bɛ yen k'olu nɔfɛ mɔgɔw kɔni ko caman ye haramuyali kɛ debi bi walahi ko caman ye haramuyali kɛ bi k'u nɔfɛ mɔgɔ caman bɛ yen k'u ye dugumabaya ta ma min bolo k'u ye dugumabaya ta ko ala ka barika don TikTok la k'u caman nana yɛrɛ lebu diɲɛ mɔgɔ ɲɛnɛ maliyɛnw ɲɛnɛ u nan'u yɛrɛ lebu kana bɛ min hakili la k'ale bɛ direct kɛ ko kana sigi k'a fɔ ta k'aw ka tɛmɛ ko wari t'aw kun k'aw ye fanta k'aw ka tɛmɛ ko n'a sɔrɔ aw ma se ka 10 millions sɔrɔ k'aw kana ko bilahi k'a yafara 10 millions ma k'a d'aw ma quoi ala k'a yafara 10 millions ma k'a d'aw ma ko nin bɛɛ kun ye wariko ye k'a b'a d'aw ma a b'a d'aw ma awɔ ni ala y'a d'ale ma ale b'a d'aw ma k'aw kana ko marifo ko walahi k'a b'a di 10 millions k'a bɛ 10 millions na ko hali bi ko million caman ale ye dɔnkili da ale ma dɔnkili da k'ale jatigiw b'ale wele ka million caman d'ale ma ala m'o don dugujɛ fɔlɔ ko million caman ma d'ale ma caman n'u bɛ yen fɔ u ka finɛw ni fɛnw bila ka taa hali batɛmuw ni fɛnw ka taa coxeraw de kɛ fɔlɔ u ka kumakɛlaw bila ka taa coxeraw kɛ a d'anw ma sa a d'anw ma i ba ni nin de jɛra i fa ni nin de jɛra i mamuso ni karisa tun bɛ tan a ye nin batɛmu nin d'anw ma aw ye nin denkundi nin d'anw ma aw ye nin maraji nin d'anw ma ko sisan denmisɛnninw bɛɛ ko k'ale maranba ko mɔgɔw de b'ale wele ko fɛngɛ ninnu na ko kungow yɛrɛ ka ca ale bolo ko mɛ k'a tɛ maa jaabi live la dɛ ko mɛ n'a ye mikoro ta ko bɛɛ b'i nin yɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ ko kɔni k'a t'o musalaka dɛ ko mɛ k'a sigi live de la ale ka live tɛ sigi ka maa jaabi ko o maa tɛ Mali la ko parce que minnu bɛ yen ko parantiw don ko fɛn t'u kun fantanw don parantiw don fɛn t'u bolo mɔbili ɲuman t'u bolo fini ɲuman t'u bolo mɛsi ɲuman t'u bolo fɔri ɲuman tɛ yen dɔnkilida ɲuman t'u da k'ale de bɛ se ale de bɛ se ale de bɛ se yɛrɛ yɛrɛ de fɛn t'u bolo sanu t'u bolo sanu kilo t'u bolo sanu kilo t'i bolo n bɛ kuma sanu kilo t'u bolo fini ɲuman t'u bolo mɔbili ɲuman t'u bolo wotoro de b'a caman bolo
sanu t'u bolo ka caman ye garanti laminɛ ale b'a ka so de halala kɔnɔ étage ko caman fɛnɛ bɛ luwanse la ala m'an suturala ko sow de b'ale ka da la ale bɛ adamadenw balo ka sow bolo ka sow balo ko dɔw dɛsɛlen don ka baarakɛla fɛnɛ kɔrɔ ko bɛɛ ka sinapu dabila luwanse la waliso kɔnɔ k'o fɛnɛ fɔ ne ta ye ci de ye ka ci lase ni n ka kuma ni min y'a k'a yɛrɛ ta ye o ka yafa ma ne ko ne n ka ci de lase ne ye ciden ye n ye ci de lase a banna ko bilayi fo k'o bɔra ma ne ye ciden de ye ne ye ciw lase alihamudulilayi ciw sera seyɔrɔ la voilà an ka fasa lamɛn a cɛ tora a bolo walahi wallahi abu situra kele be bolo wallahi ma galon tigɛ a tora a bolo wallahi ma galon tigɛ fiyewu kelen kɔni i ma galon tigɛ i ko di yan fana ye jumɛn ye ça fait mal à quelqu'un wallahi ma galon tigɛ a ye mɔgɔw ka tugu a kɔ a k'u ɲɛ suma e ma ye maa ma b'a kɔ a y'u bɛɛ ɲɛ suma a ye mobili d'u ma a y'u mobili tegiya k'a bɛɛ bɔ a sen na a ye tugu a kɔ a k'aw ɲɛ suma maaw ka tugu a kɔ a k'u ɲɛ suma i ma galon tigɛ dɛ ala ka sini kɛnɛya d'i ma wallahi hɔrɔnmuso ala ka sini kɛnɛya d'i ma i ma galon foyi tigɛ nin ye temps de ye munna i tɛ tugu maa mun kɔ a k'i ɲɛ suma ale bɛ maaw ɲɛ suma a ye maaninfinw ni lafiya ala k'i mɛn an kɔrɔ nin ye tiɲɛ ye dɛ an ka segin nin kan dɛ nin ye tiɲɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ wallahi Fanta Sakɔ den Ami Sakɔ den Aramata Sakɔ den a ye tugu a kɔ a k'aw ɲɛ suma ayiwa Mayi Watara ka fɔ ten ala ka bɔda kan ye jamana in don ni ye min ye don ni wulila ka min ye don min na ni wulila ka min ye don min na i b'o minɛ ten Mali ko don Mali ko don dɛ bilahi Mali ko don ni wulila ka min ye don min na i b'o minɛ ten Mali don maa tɛ nin bɛɛ kuma kɛ ayiwa Abuzi Ture kelen bolo Ami Sakɔ den Mariyamba Aramata Sakɔ den Tayi Sakɔ den e tugu Mariyamba kɔ ayiwa kuma ninnu ka giranw dama Mali don Mali ko ka ca Mali ko tɛ ban ni ye min ye don na o don an bɛɛ ye hɔrɔn ye jamana in kɔnɔ wallahi an bɛɛ ye ladiri ye jamana in kɔnɔ an bɛɛ ye silamɛ ayiwa ni réseau kun ma kɛ yen ninnu dɔw tun bɛ tɛmɛ INAPERS tan an tɛ bɔ ninnu kalama radio tigiw tun tɛ sɔn ka si ala ka barika don réseau la TikTok ala ka barika don i la han ayiwa a banna ayiwa ni kuma tɛ ne da ayiwa an ka tugu Mariyamba kɔ a ka ɲɛ suma an tuguna kɔ aw de ko k'an ka tugu a kɔ k'a ka ɲɛ suma an tuguna kɔ a ye mobili di mɔgɔw ma a bɛ miliyɔnw di a bɛ fini san mɔgɔw ye a bɛ ka du jɔ a balimaw ye suko ni dugusajɛ ko o taara fɛn wɛrɛ de bilara la
ayo sɛbɛn tan ne réseau fɛn wɛrɛ bilara la de ya ko situation de yɛlɛmana a ye n jaabi sa commentaire kɛlaw o taara situation yɛlɛ a perkete yɛlɛmana wa situation yɛlɛmana parce que min fɔra kan ka tugu marambagaw k'a bɛ dimi bɔ n na an n'u tuguna wa a y'o kɛ situation yɛlɛmana Congo de a changera Congo quoi mais Congo il fɛnɛ ni gɛlɛya dɛ ka situation yɛlɛma tan situation yɛlɛmana Congo cogo di dɛ mais Congo ye ni gɛlɛya koyi ka sin ka situation yɛlɛma tan ayiwa ala ka hɛrɛ kan ye Saki Oria o trophée quoi Magita ifana yen gɛlɛya dɛ ka sin ka situation yɛlɛma tan Magita ifana sera sabali ye dɛ sera sabali maaw ko Abusi tora kelen bolo Tayi Sakɔ ni Aramata Sakɔ den kan ka tugu a kɔ k'a bɛ mɔnɛ bɔ an na an tuguna kɔ a dun ye mɔnɛ bɔ an na suko ni dugusajɛ tɛ ko ja Magita ye situation yɛlɛma Congo Magita ayiwa ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka hɛrɛ k'an ye ne bɔra kuma la a bɛɛ ni kuranɛ cɛ tulonkɛ ka bɔ a la sɛbɛ kan na a bɛɛ ni ala ni kira cɛ dɔnkili bɛ bɔ a kan kɔnɔ n'a bɔra i kan i tɛ se maa tɛ se quoi ne b'aw bila ala ka su wɛrɛ caya ja ne tun t'a dɔn ko situation yɛlɛmana hali ni situation Magita ni wura de ka baara don mais kɔrɔkɛ wura dususi fɛnɛ ni gɛlɛya dɛ Magita ni wura aw ye ni gɛlɛya dɛ aw ye ni gɛlɛya kojugu wallahi ka situation yɛlɛma Mali kɔnɔ tan kɔrɔkɛ wura dususi Dambele ye ni gɛlɛya kojugu Magita ni wura aw ye ni gɛlɛya dɛ aw ye ni gɛlɛya kojugu aw ye ni gɛlɛya dɛ ala o ma se k'o ko kɛ dogo la mais wura ta bɛ faamu parce que wura ye ko in kɛ dogo la parce que wura y'a to yen fɔ juguw bɛɛ dalen sɔgɔma juguw de wulila ka na réseau lajɛ n'u y'a fiyɛ k'u ka taa u ɲɛmɛ nin y'a jumɛn ye tan ayiwa ala ka bɔda kan ye su 4 heures ni wura ye nin action kɛ ka nin ban o bɛɛ n'a ta n'a fɔra u ye